salafiya sira kadiw ye an ka kala de. Khalidu Dahawi nya ka kuma dɔ lamɛn ko don dɔ la k'u to Madina, don dɔ la k'u bɛ Sheikh Arabi Madigali ka so kɔnɔ. Ale bɛ Sheikh Arabi Madigali bɛ Muqbil Wadi bɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲininkalikɛlaw ye ɲininkali kɛ. U ye Sheikhu fula ɲininka. A ko mɛ ɲininkali in daminɛna Muqbil Wadi. U y'ale fɔlɔ ɲininka ko ewa ye mani salafiya dawa carila ye mani cogo di. Salafiya dawa a ye fanga sɔrɔ ye mani cogo di, a jɛnsɛra ka cari ye mani cogo di. A ko bisababayin. A ko salafiya dawa ka fanga sɔrɔ ka jɛnsɛ ye mani dugukolo kan, a ko sababu fila. A ko sababu fɔlɔ al-ilm wal istihad fi talab al-ilm wa ta'lim. A ko doni ani k'i yɛrɛ jija doni ɲinini la ani ka mɔgɔw lakala k'u la faamu diinɛ la. A ko nin ye fɔlɔ ye. Doni fo doni de ka ɲini, fo an ka kala de, an ka doni de ka ɲini, an ka jija kalan de la ka doni haqiqa ɲini ka cari ka mɔgɔw lakala. A ko de ye fɔlɔ ye. A ko السبب الثاني هو تمييز أن الأهل البدع والأهواء. أكو سبب فلان كابو بدع مغو كونو ويرني بدع مغو نندمو بونيغونا أكاكا دماني بدع مغو كبونيغونا أني نندمو تيغون أنو كبونيغونا. أكو سبب فلان يهودي ni sababu fula de yato ewa dawatu salafiya carila yoro ni sababu fula de do. Doni tuma mi Khalidu Dahawi nin fo a fana ka kuma laba sisira min ka a ko fo sunna mugo ka kala de, ko sunna mugo ka kala de, iki jije ka kala de, ka doni nyini de, ka mugo la kala de, ka cari ni e ko e sunna mugo ni ma kala subha munum be rafi mura ibe mugo dina do togodi. Dina te siga jo wala an kan jija wala min bi an bɛ ɲininkaliw jɔ ko parce que ko sanji finnen do, ko sanji finnen do, a nali n'a nabaliya bɛ Ala de bolo, mais mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ jan in na sufɛla de do fana. An bɛ se ka mɔgɔw labila minnu yɔrɔ ka jan la hali n'a kɛra wulifɛn ye u bɛ se k'u ka se yɔrɔ sɔrɔ cogo min sanni sanji ka wuli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. لا